to the one for him. Who is singing asking that he can't have it. Kakafia said, Kakafia Badia Musa, Kakafia said, Kakafia Kabila said, Kabarika Yikadivia, Makadua Yikadama, Padu Bella and Yoga, Kansana Pimuche Aja. Padu Kumadia, Padu of Okelu Kai, Aja Pudia Uche, Aja, Kapuse, Aja, we are the one that want Aja, Kimo, you go into the Kabulika. Aja Kubo Bakaya. Aja kipo nuka jeriere, aja kipo nuchikideriyo nufaderiyo nukai. Kwa fie chora mula fie meka horo nuchari. Nala jariya jikita fa. Ane chikina kabie kola daila. Nye jara musaba jami sababula. Ye babade, loye marambaye, maramkuze, maramtaole. Nye asura sababula. Aja chikina lope kabie kola daila. Marambaye na wale katu wako. Mtara, aja iye bara minje. Kini Yesu aja kilichunusa. Akiona tumebitu tena. Ala mimi ndo wasala. Tumela fuluso. Ubele chele kwa kwa kisu. Kiwa jamela fuluso. Kafara jelemuka. Kwa kisu. Kiwa na nyamanga. Uyasemiso. Wapi nani? Toka dima. Ikafari boroka. Jelemuko. Kaya vile pateji asaki jasa bloki kabe mobile kwa makaba dinema. Katlaka waduru bia. Kwa frande tunasema. Ada tulema leo waduru. Kwa frande tunasema. Binu kuyake. Federande umekona na de kwa folida ka. Ya aja yani ifasa kata. Kubrifo. Fembele jele valisifle. Kwa fembele jele kelala kwa duka milioni nani mbafo. Kwa fembele kelala nyina. Bintu kodi ajapo abe alabolo atemambolo ale feminda matise kochi ala de yake federal koyate de ngo kumatuda chefemo fentambolo kuma da tembolo isi mbola ko nya mission non takebinu fe kaka bila fe kaka sinu fe kaka bade fe no boy ala podismano akoya ni fasakada abalo ka jerika tulo milioni Jelika ma femi kadi Jelika ireniye ale de ka saula na kada ya ka beda chema kale ko musumano kote milioni ka dama ale sabo ale kira sabo sati sumare fana ko ka foli doka femi kala ni akira ala nyina mayande ala ni no wasa mai no yara ni iye aja tule wa kemebi aja koka di mai kafara iboloka wakene koko di Jelika mafani kada yere kaka sana apo ba ke mai kabe ba ke na wore faraka koka ge 1 million kadi aja sumano ija tuko ko mu ye femi ki ko ni misaka ko fe pasite te bi juguye ite porta ko na bambali jebiye aja tule ba fu ko ka nema anana ni valisi election wa bonka jabokuni ako valisi fale no bode bela ayo kika wa kemai ni kabe wa kemai wara di ma min kadi ekiko fele kemo wa kemai kika ni ne valisi fele afale no bode de la tête valisi filani afale no borde de la aja poka la dima aja turukote poka valisi bi aja sumanoma borde kama de ba kono borde classique kama afambe de fale mo da ere chama de valisi na ja yere abana asumbe de benna aja sumano kona kariye chomi kika tete iba pa aja tuleka kidati ona be bana kebe musude ani aramata damba de zabi ibada aramata damba fara aka popo aramata damba de betake ambata tata make ala ni no wasara tulema tu chairman do jole frene ka tigi ga nyauma kata bosirala
aja biru fulani nana sisan ko k'i furu k'i ye jigi ta donc ni muso bɔra furu la kaban i bɛ bila position de faiblesse de la walima ni cɛ sara aja wallahi suma wallahi ko ala de bɛ jɔn sara n'a fɔra ko ala de bɛ jɔn sara aja ni sara dira ala de ma k'i k'i sigi k'i hakili latigɛ i bɛ hami min na ko ala b'o k'i ye parce que tigi o tigi sɛbɛnni la i y'o jigi ta aja sumano i m'a ye an ye tabara tɔgɔman ka dumuni kɛ don min na ne ye kuma dɔ fɔ dɔrɔn aja wulila k'i jɔ musow wulila sisan n'o fɔ ko musow kana girin cɛ sarama nɔfɛ u kana girin cɛ nafolotigi nɔfɛ parce que ni furula cɛ ma cɛ min bɛ yen ni conscience t'a la i tɔɔrɔ la aja donna ko o ko la vie donna a nɔfɛ i bɔra ko o ko la vie bɔra muso siɲɔgɔn ani cɛ tɛ kelen ye aja furukɛ yɛrɛ de vie pate jalo ye fulakɛ min ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ i t'o bolo. Bamako nyedona kabo jabyo bora aja sumano bolo ata Bamako nyedona kabo kirinu wajera jeli musola ata Bamako nyedona kabo kirinu yarado nagadila Madena donya kabo kirinu yarado nagadila Allô? Allô? Oui?
Tellement.
So
How is your dinner girl of the today? Yeah,
Madame Pate Diallo, amana ñu xay volant.
Alama.